Abu Ja'far n'a di sigilen bɛ silamɛni donba ye koyi a yelen diyala nɔ an tɛ se ka taa n'an bɛ kuma n'a ye a ka se ka dɔnniya d'an ma an Sénégalais an bɛ taa n'o ye k'o kɛ sama ye Sénégalikaw ma Abu Ja'far an bɛ fo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnlen la jasanikaw olu minnu n'olu ye kuntalakaw olu ka sigiyɔrɔ ye. An nisɔndiyara k'a fɔ aw nana yan sabula an y'aw dɔn ni maaɲumanya de waliyu caman bɔra kunta la wa olu barika o de bɛ dugu ninnu fɛ. O tuma na an bɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛba de kɛnɛ min n'an bɛ ala sɔrɔ n'a ye kɛnɛ min an ka dugawu bɛ jaabi kɛnɛ min barika kɛnɛ don kɛnɛ in ye sinjitugu kɛnɛ de kuntadenw ka bɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ŋaniya kɛ kelen ka dugawu kɛ n b'a dɔn diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ nin tɔnɔ kalama ala k'a kɛ u mɔkɛbaw hɔrɔma kama insha Allah ta'ala u yɛrɛ fana nun tugulen don min na n'o ye shirifuw ye Ali Najib ka se Sheikh Abdul Qadir Jelani ma ani kira na a somɔgɔw bɛɛ olu hɔrɔma la ala ka an bɛɛ mako ɲɛ Mali Sénégal Burkina Côte d'Ivoire Niger Algérie Mauritanie Maroc fɛn o fɛn la Guinée a bɛɛ an bɛ ala deli ala ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ dugu ninnu na ka hɛrɛ sama ka se an yɛrɛ fana an bɛ ala deli ala k'an fana ma ɲumanw kan ala k'an bɛɛ fara ma ɲumanw kan Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Mashallah Abu Ja'far an t'i bila an b'a ye i bɛ to kɛ émission kɛ siri fila la i bɛ to kɛ kuma hali sirifu y'a kɛ i bɛ to kɛ kuma i bɛ to kɛ kuma ala kira ala sahabaw kan tabarakallahu bi n'an ko k'i ka kuma dɔ kan i bɛ jɔn jiko ta k'a d'an ye i b'a dɔn n'an taala dɔrɔn an bɛ n'an tugula o kɔ n'an y'o kuma labɛn n'an tugula o kɔ dɔrɔn an bɛ jiko bɛ ɲɛ kelen. Ladegeli fɛn ɲuman o ye kira de ye sallallahu alaihi wasallam ala ko ale ye kira de kɛ adamaden bɛɛ ka jogo ladege fɛn ye sabula kira n'i tugura ale kɔ i bɛ kɛ mɔgɔ maralen i bɛ kɛ maa ladabutigi ye mais ni mɔgɔ min ma tugu kira kɔ o ye marabali de ye o jogo t'i ɲɛ diɲɛ t'i ɲɛ lahara t'i ɲɛ n'i ko k'an ka mɔgɔ fɔ min kan ka ladege o ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam ala kira fana a y'a ka ahlul beitu de yira o kɔfɛ a ye waliyu de yira donc ni mɔgɔw seginna kuntaw ka kitabubaw ma i n'a fɔ Cheikh Sidi Mukhtar Kunti Kabir a denkɛ n'o ye Muhamad Khalifa ye a ye kitabu min dilan Junnatul Murid ni maaw y'o kalan o bɛ suluku sɔrɔ ka se ala ma o tuma an b'a fɔ de mɔgɔ kana to i yɛrɛ ma bɛɛ ka sheku ɲini i yɛrɛ la min b'i se ala ma ala k'an bɛɛ sababu